tiɲɛ na san nin kalo in na surtout bɛɛ b'a kalama an bɛ sunkalo la quoi sunkalo marché ma nɔgɔ mɔgɔ caman b'a kɛ gɛlɛya ye sunkalo kɔnɔ fɛn caman bɛ yen fana a ma nɔgɔ quoi i b'a ye a marché ka suma dɔɔni ani kalo tɔ si marché bɛ kɛnɛ o de gɛlɛya ma kan sisan fɔlɔ parce que an bɛ sunkalo la sisan fɔlɔ vraiment sufɛla ni tilefɛla o cɛ ka jan ɲɔgɔn na parce que tile fɛ i bɛ se ka sigi ka tilefɛla bɛ kɛ i tɛ se ka i calaba ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila de ye mais su fɛ mɔgɔw jama commencé ka to ka na mɔgɔ t'a dɔn ni sun fɛna o joué mɔgɔ kan tile fɛ ou bien su mana tigɛ o bɛ se ka courage sɔrɔ ka na kunkolo kɔfɛ an kɔni b'a natana an kɔni bɛ yan sufɛla fɛ an bɛ min kɛ an tɛ se k'o kɛ tile fɛ quoi kunkolo kɔfɛ vraiment a diyara ne ye parce que fɛn bɛɛ ye kanu de ye n'a métier n'a ma ɲɛ i kɛra métier fɛ f'i ka kanu fɔlɔ de n'i y'a kanu o la i bɛ se ka i janto la puis fana i bɛ se k'i engagé kosɛbɛ yɛrɛ de o de y'a to ne yɛrɛ kɛra kungɔfɛ fɛ parce que fɛn min de don mɔgɔw bɛ ka kɛ i n'a fɔ bolokɔfɛn tɛ quoi adamaden bɛ se ka balo sɔrɔ fɛn la i man kan ka kulon o la quoi o de y'a to ne yɛrɛ tɛ ka kulon kɛ kungɔfɛ la a ka di n ye halisa mais projet bɛ kɔnɔ ka se ka yɛrɛ se ka mɛn moyen de tɛ yen fɔlɔ sinon an bɛ projet kan dɔɔni quoi vraiment alhamdulilayi i bɛ fɛn sɔrɔ a la alhamdulilayi i bɛ fɛn sɔrɔ a la parce que mɔgɔ min bɛ se ka jɔ n'a ka ko bɛɛ puis mɔgɔ si ka charge tɛ n kan n yɛrɛ bɛ n ka charge bɛɛ ɲɛnabɔ n yɛrɛ ye vraiment bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi parce que yen n ka balo yɔrɔ de ye sisan quoi. Sugu a bɛ marché kosɛbɛ mais sunkalo in na kɔni marché ba tɛ yen i m'a faamu bari caman b'i kunkolo to yen nɔ ko tile ka farin quoi i m'a ye k'u bɛ jigi u kunkolo la bɛɛ dun bɛ sisan Mali tile in kalama i m'a ye tile fara bɛ cogo min na sisan bɛɛ b'a dɔn hali mɔgɔ yɛrɛ ma fɛn fɔ yɛrɛ n'i ye jateminɛli kɛ dɔrɔn i b'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka balo a la très bien kunkolo kɔfɛ ye métier dɔ de ye quoi chaque waati bɛɛ quoi dɔ bɛ fara a kan de quoi dɔ bɛ fara ale valeur kan ka taa de fɛn tɛ bɔ ale la quoi baara caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ o kalelen don quoi mais fɔlɔ o kunkolo tun bɛ kɔfɛ yan 60 40 50 mais sisan kunkolo kɔfɛ a bɛ daminɛ 100 de la ka yɛlɛ salon dɔw yɛrɛ bɛ 300 i m'a faamu hali n'a yɛrɛ décoration n'a ye dɔ fara an kan sisan an bɛna kɛ 300 de an ta prix ye 100 200 modèle bɛɛ ye 200 simple kɔni ye 100 hali kunkolo bɛ nugu yan 100 n bɛ se k'a fɔ n ye nafa dɔɔni sɔrɔ a la dɔɔni bari n ye faamuyali caman sɔrɔ a la n ye relation fɛnɛ caman sɔrɔ a la wa en tout cas kɔni n bɛ ka n débrouiller a la hali bi ne kɔni bɛ mun fɔ kɔni baara kɔni ni ɲɔgɔn tɛ yen nɔ i bɛ fɛn fɛn la i bɛ baara fɛn fɛn la i y'i cɛsiri a la i bɛ nɔ bɔ a la quoi i m'a ye minnu fɛnɛ tɛ baara la kɔni a k'a lajɛ a ka wuli a ka métier kɛ y a pas de sous-métier a k'a lajɛ a ka ko dɔ k'aw yɛrɛ ye pour que a bɛ se ka sini ɲɛsigi cogo min na. Sisan kɔni sunkalo in na sugu ka suma trop n'an faamu an kɔni an bɛ Ala tanu dɔɔni quoi parce que wagati ko don quoi wagati laban in na a bɛna ɲɛ quoi n'an faamu parce que mɔgɔw b'u garder a fête de kɔnɔ o sunkalo bɛɛ ye quoi an bɛ kalo in yɛrɛ bɛɛ kɛ n'an faamu a tɛ ten mais an b'an débrouiller quoi dɔɔni bɛɛ bɛ garijɛgɛ sɔrɔ dɔɔni don quoi vraiment kunkolo kɔfɛ ka di ne yɛrɛ ni depuis ni wariko tɛ ne yɛrɛ a kun ka di ne ye a kɛra ne ka wari ɲini sira ye quoi n'an faamu ne yɛrɛ bɛ balo ale de la. Dɔ bɛ sɔrɔ a la. alhamdulilayi dɔ bɛ sɔrɔ a la an bɛ Ala tanu bien parce que i tɛ siri mɔgɔ la n'i b'a la. kunkolo kɔfɛ filɛ nin ye hali ni i bɛ kalan na hali ni ma baara sɔrɔ i bɛ se ka kunkolo kɔfɛ kɛ o de ka ɲi nɔ sifinnaka bɛɛ ma ne bɛ mun fɔ ye i b'o dege yaasa ka i yɛrɛ ɲɛnabɔ yanni i ka diplôme nali cɛ quoi parce que kunkolo kɔfɛ filɛ nin baara dɔ de don i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ se k'a kɛ i tɛna sɛgɛn kojugu quoi ne kɔni b'o dɔn quoi. Coiffure kɔnɔ kuma dɔw la u b'a f'i ye ko coiffure tɛ baara ɲɛnama ye i m'a faamu k'i la décourager maa min yɛrɛ la ne bɛ don a la vraiment caman fɔra ne ma ko nin tɛ baara yɛrɛ ye quoi mais alhamdulilayi ne kɔni tiɲɛ na depuis ne yɛrɛ donna wari sɔrɔ la non c'est bien i m'a faamu ne yɛrɛ ka fɛn bɛɛ sirilen b'ale de la i m'a ye n bɛ dumuni kɛ ale de la n bɛ baara ale de la i m'a faamu bon c'est bien quoi baara in a ka ɲi quoi ne b'o f'u bɛɛ ye quoi o kelen de don quoi gɛlɛya b'a kɔnɔ mais gɛlɛya in kɔfɛ i bɛ nɔgɔya ta quoi trop ni courant yɛrɛ tɛ kunkolo kɔfɛ man di quoi i m'a faamu bon yɔrɔ filɛ nin ye ni ventilo tɛ mɔgɔ kunna funtɛni ni fɛnw e yɛrɛ b'a dɔn hadamaden n'i y'a mɛn ko kunkolo kɔfɛ lafiya de don quoi bon ni lafiya tɛ yen dɔrɔn kunkolo kɔfɛ a man di quoi i m'a faamu yɔrɔ ɲɛnama i m'a faamu fiɲɛ ka kɛ hadamaden kan ça c'est bien quoi sinon a man misɛn quoi
o de ye sɛbɛ kurantigɛ bɛ degunba de lase kɔfɛri ma degun yɛrɛ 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 mais an bɛ ala tanu quoi